Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Et tiens ñaare. Comme tu le dis. Ce comment nga comment femme parce que do ben parce que bamano boko parce que ubi ka finyata ki wele na. Kale ko sekuba. Bon bat m'a fait donc baye jamu ba parce qu'ale ma bele baye. Non jamdo. Voilà parce que ba fo kasan jelamani. Ubo fo ko solo tonjan. Isa ni jan. E ba mona bona. Uba fo madu sengele. E ba mona bona. Aga mo ko finyata ka wele na. Ah mona bokele. On va voir Amadou Nyekele. Bon, à ce moment, sur mi fait Demsen Teru. On nous devait te à son retour nous blalima. Parce que c'est qu'il koroba ali koroba le ba fo. Mokoba taino. Non, ka ko double de. Comme on finit ta ka wele na, on fait ça. Est-ce que le ka to double, on a to go mani. Ayame. Ala na ala mani de. E ken ñaare. Ah, ko fangati son jema de. Fangati son? Je. Anga fanga je. Ka bara ko fangati son mo. Ka je ka fangata. Ka fangati son mo. On l'a bien fait de. Ala ba mu ñon koro. On l'a bien fait. Ko muso son singama. Juma? Muso. E bo singa to godi. Ah bon. Bo singa to godi. Ah bon. Elo singa ke. O singa ke. Ayi o to wali kala. Ko ni na fala kalfa mamu ma ala ba bakataye. Ni na fala chama kalfa dola. Ko ala ba tigi bakataye de. Na fala. Na folo. Na folo. Ni ya kalfa mala. Ala ba tigi bakataye. E ki na fala kalfa na ka bara ala ba ne ara ba ka entaye. E al ni papier kera la. Ali papier kera la. Na volonté. Na volonté chitane. Chitane ko no. Papier réellement. Papier bela, original le papier. Ni papier benene jeni saramba papier farani de una namba foneta do. Kelema wili. Kelema la main. Nepsa ka original blanc de union. Ah, mais koni yani au kata. Copie de bede original be tourner bolo ni kay wari. Abe akelen tate. Akon mangan tate. Parce que no sama fu tribunal taka bi boala ere. Anana ko dentiféré. Dentiféré. Oui. Di wala den. Ah. Ko ferré. Aïe. Dentiféré. Dentiféré. Aïe. N'est-ce pas? Adurna. Kodugu kolo. Akele mandoro. Akele. Dugu kolo. Kele. Kele ati doro. Ati doro. Dugu kele mayne. Dugu kele ko na sama na ka se yoro la. Abela kal doko. Aworona. Ko dina kele tiba. Dina kele. O fena o may. E fo may. Ah ni aye. Dina kele flé. Siako kele flé. Nunu mayne. Ayo, donc si a flé. Ko ni e kele o kele ajubi ni woro de la. Fanga kele? Muso kele? Muso kele o. Nafolo kele? Dengo kele? Dugo kele? Dine kele? Ko no bora kele ti ñan? Abana. No ko abana. E ko abana. Ni ko abana nga to tege. No do. E ti ko di? A kele o kele be. A beli elemen de la. Muso ko kele ko ni. Ya o ti danso dala de. Kama ko kele. Fanga kele du. Fanga kele. O ñoo fay. O ñoo fagari. Ani ñoo ñafa. Nafolo kele. Nafolo kele. O fena o yi ñoo sama fo tribunal la. Denkele. Dengo kele. Dengo kele. O fena o bamandi de. Dugo kele. Dugo kele. O be lakal doko. O be lakal doko. Dina kele. Dina kele. O e balawi. O kabla chi. A ñefle. Bon, ami gele o gele kele o kele ni ame yoro. Ati woni woroko. Donc anga ritol. OK. On va faire bismillah. Voilà. Bien tarata Namu. Utukalo kle bisawa. Sa ba flale ni muani fla. Namu. Dafa obeya. Amba damen l'essor. L'essor. Alekodi. Essor kuma le no feminga o de assurance maladie obligatoire. Amo. Awo ambe wakati mna iko sisa ko gelea konbe INPS koni barakella koni kani assurance ko folon konna ka sabuga mamunu ni olu koni assurance no walmani utayana mamunu kanga assurance ko folon kon soro ko adro do koni be ko olu koni jolle no ambe wakati mna iko sisa ka kon keme ka gelea koni na seni tageda ko folon moko olu ma Essor alibi ani abeto no kon fe sisamta falaje alini sogoningo Ira ka fo lakana balia kera sababu ka mamunu konumbo sigiro la Mali ale chamancha fanfe na be foluma ko déplacer internu olu koni ame wakati na ikosisa ko gelea konbe uka Essor ale ka la selido Essor black refe l'indépendant godi indépendant ale kuma le no faminga sini mercredi yela mamunu koni kayanga do politique ko
sharia sumbaw la ko o baraw koni bena damne laseli kon kera mami fo de ye madame Sila Fatoumata S Dikoy ni ale ministre min kon be premier ministre koni kerefe ni ale ka baraw koni beneno politique ko ale ni yela ma bamunu baraw kay nga bulu dale ka baraw koni beneno oma laseli kera ale fe alibi ani indépendant beto no kon fe mi metalike ko gelea koni sorole mi metalike gelea koni sorole fere folo mi ni ale kon ku tigale no jamana nyamo fe wasa be ale ni kile obsega na mali chama ja fan fe jogomina ko gelea folo koni sorole ko fe ku kembe ka fere kuro koni tige wasa be ale ni kile obsega na mali chama ja fan fe jogomina indépendant alibi ani abeto no kon fe ministre korome ni akon kube ibe kaka tan konina na bi fama ko boire fili sisoko ni ale konbe kasula be sangele boyango konbo kale koni semeni konke ka lasi asimi goita konima ko ale koni menena abi wakati jan konibo ko ko be kata chukumina ka konbe ka alere kamana fili indépendant alibi ani abeto no fait anga findi la ka wuli ka jo koni okra sababu ninga dankarke ba manchi wale tambo yango konina yera ka fodo koni olumina na ninga tani uye kasula uka moto tan aninduru okon minana anga findi la ka olufe ni wale ko fole koni kera ko lelo hoyo ka olufe no foka tase asalata ka olufe indépendant aleka la selido awa ni indépendant bora l'indicateur de nouveau ale kolide indicateur du renouveau avec maleno faminga ode kulikoro oluka keneaso ko mingu kon ku kemeka gela kon ndo baraw la foka take baraw kon ku jolo no ko gela ko folon kon ko awulila ko baraw kon olubena damne dunda andata olula wasa keneaso kon apseka krokra chugumina kulikoro ka olufe ni oye uka hospitalier alibi amto kenya hukumu konnala sisa amta hôpital du Mali koni konnala ayera ka foko ulu koni professeur croix tan anin fla koni soro wasa yela mabseka do baraw ulu tabula choko minna indicateur du renouveau aleka la seli odo alibi ani indicateur du renouveau beto no konfe wasa ja kungo obseka kele choko minna oyo kumu konnala yera ka fo ka monaka olufe no dugula don koni ufara nyoko nga ninga yiriju ba saba boyongo koni turu wasa jakungo obseka kele choko mina indicateur du renouveau alibi ani abeto no konfe sisa amta conseil malien de chargeur koni kondana uluka kala ta koni kera ira ka fo bakisima ale sila ale de gaina kuna fula ira ka fo ko ani aka équipe koni kuye baraw koni damine indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani indicateur du renouveau beto non fait madame boire fili sisogoni aleko ministry ye ibeka kon ngantana mingu nyashino no musaga ko nyana bolima aleko ni sabeninga kanyashi asimi ngo itama kaira ka foko aleka minani koni kuntala koni beka jeya kasoro kun jonjon koni maïsie ka ye ala indicateur du renouveau aleka la selido awa le reporter ale Mousebebi reporter ale kumaleno feminga reporter ira ka fo amokati mina ekosisa ministre moko ko lu koni do fala uka lakana tabulo koni ka menaka ka olufe no alibi ani reporter beto no konfe coronavirus ale keleli hukumu konnana reporter ira ka fo ko wuli ka jo koni be ka ke wasa ngunu kuma munu koni be ka takanye shin coronavirus vaccin oluma ferapse ka soro ola choko mina reporter aleka la selido alibi ani reporter beto no konfe reporter ira ka fo ko wara ka oluka finti la ka binani ni kononto min koni mina ndo malila ko malien munu ni olu koni sigile mbe ko war ko olu koni fene be wuli ka jo konna wasa finti la ka ko foli nunu obseka bla choko mina reporter aleka la selido awa les échos wele aleta yigme les échos avec maleno famille ami professeur Clément Dambélé ale kona ira ka foko ambe wakati mina yiko sisani oye nyinaye ko yoro keme saba ale ni tan anin fla konbe ni o seneke yoro koniye ko olu konima engrais soro folo ambe wakati mina iko sisa ay la selike ka ira ka nyefo chamaje fanga nyemo ko ni wuli ka jo konima ke ko san ba fla ale ni mukwa anin saba na to koni ko malikon besonga gelea koni soro balokota fanfela ola
les échos ale ka la selido alibi ani les échos beto no konfe ira ka fo taji songo koni ngele ali ko bela jelen kon be ki ka fere koni tige wasa ka se giga bul ma fam koni na déplacer le soir de Bamako oula soir de Bamako ale kumale no feminga o de yi ko conseil des ministres konna ame wakati mna iko sisa ko téléphone koni ale yamara lente o kenne ka bli o dali na nyona akainda ko téléphone yamara lente o kenne ka bli fokata se ko réunion de cabinet fene ko olu kon bena ke lundi tenedo awo o blala tenuna soir de Bamako ale ka la selido ali biani soir de Bamako beto non kon fait sisa amta soumage pour aller konnana ira ka fo ko gelea konimbi soumage pour barakelaw ni nyama so koninche odo ko konnana nyama so koni ale bora aka mankuna ninga afene fela koni fo gelea ko fo le min konimbi soumage pour konnana ali biani soir de Bamako beto non kon fait ira ka fo bagi wakati kuna fulu ira ka fo ko surveillant koni minena ka sabuka kai wale doke wale mini o ma bank ne baka olu fe no ira ka fo surveillant ko fole ko aka kiri baro koni ko kai ngake sokoma daina kenye baka olu ka kiri blon koni na sorte Bamako ale ka la selido ay Mali Tribune amba ku jono Mali Tribune ale male no famille kan o de yi korora ka fintila ka binani ani kononto mi binane be Mali la no ko baro ko ni be kiri moko ni nokon che fukata se diplomatie moko ni nokon che fene ko ale ni société civile ko yalla ko abnato jonta de la ale kameka ni ngali ko ni tengu yenno ale bi ani Mali Tribune beto nokon fe ale Mali Tribune ira ka fo Bamako ale koni jea uhum konnana ko merba koni feneni oyi Adama Sangare ale daselu konke wasa fere katige Bamako konna obseka je choko mina Mali Tribune ale kala selido ay tabarakallah mbada dugul wala ni Mali Tribune côté ambo mina o chokola sizani watina mi choko mina ko politicien be nyongon la jela be fa ka papier la be ka sharia yelema sharia mumbe politiku ka akara président wo kala maire wo kala député wo kala tawo nyanabo kala ta era ka Mali la ka fo mo chamo se kala ta ke nyongon fe ki kambo ka bo parti unique la o kala 92 ni hakli bala 92 ka sore bido ko me iwo me ko 92 nyamedi avril 92 folo kala ta tumbe ke dron liste unique candidat unique bodon. Ah oui, de là où faut. Voilà. Donc, liste unique, oui, de Pemtaï. Candidat unique, ko est président. Moussa Traoré, koni Kalata Bika, allait donner Yamarian de Kakambo. Donc, Baby Kalata allait. Jaguar. Ni n'a le Kalen ni Jaguar de Kalanta. Et puis, député du maire, ko liste unique du maire. Liste Kalendo, liste Flatala de. Ah, Baby, il est PM liste. Ni Toko Koni Bakandre, Bafou Koni Passera. Donc, au liste de l'État. Kalata be quel décidé. Maintenant. Donc, Kalata be décidé, mon côté. Voilà. Kalata be décidé. A tita mogo ya kelen be décidé. Ni liste passera, il passera avec le député. Ni président Motara, Moussa Kelen de candidat unique. Et puis, OR, ya no voilà. Parce que candidat unique de Samatala, ou alors ni Tara, il sait que fait un faux. Donc, 6 ans, il y a encore du goût ba be pape bina, bu vota au Togola, bu Taga Barala. Bala. Comment bala? Le petit qui va avec la carte minée. Avec ta droit à Babla, donc au beau enregistré, au beau signé au beau Togo Labina. Le président, résultat 99,99%. Au Togo 100% ça. Voilà, non, c'est quoi que vous. On voit que 99,99%. Mais nous, on a un candidat unique et dernier au Galéniana. Vous savez quand on a 100% non. Donc, coup d'état quel est là? Quoi, c'est que quoi, en méthode démocratie là. Quoi, parce que le cas de démocratie, mon fameux, la démocratie est humaine. Ko sharia ya di mamuma nakadi ni ba fe ki kambo ni sharia ma kon ni ma do kasola e ka kaje judiciaire be wori bi bolo ka caution sara toroshiti la e malien e koni ici temena usamugan ka kata ko bi se ki présenté donc oui ko bi se ki présenté ni président ni koni ni malien koni e ma do kasola e ka kaje judiciaire foitala foitinola donc il sait qu'il présente mais voilà faut kasoro bi jamana kono au moins kala woro isigi dala mo bidon et to sebelendo carte d'électeur bi bolo tu es éligible et électeur
Donc on est sur un Camboano fait. Et c'est Camboano. Maintenant, à Wariko à Moussakako, caution. Caution de Bala. Il Moussaka donne de Blafolo. Ah ouais. Fait caution. Voilà. Si ça a été 25 millions de là. Si ça a vu, est-ce que tu as douru de là? Est-ce que tu as millions de douru de là? Tu as fait que tu as noyé là. Ah, il est IBK deuxième mandat en 2018. Millions de douru. Ou pas faire que tu as douru de ça? Oui, faire que tu as de là, parce que oui, 25 de là. Donc en 92, élection follow mon cœur. Mon Cambo, ouais, Alpha Omar Konare à Dematola. Tu vois les Mamadou Konaté, ISD à Tola. Muntagatal Sini de Faso Iruato Tola. Maître Demba Kibri Diallo, IFDP Tola. Mamadou Maribatou Diaby, PIDP Tola. Ani Drissa Traoré, PDP Tola. Baba Kib Aydara, allez, tu es indépendant. Almami Silla, allez, RDP. Ani Amadou Ali Nyagando, dit RDT. Rassemblement pour la démocratie et le travail. Ni Moro Kolonton de Cambo. Ko lui président Yanini. Ou lui de Cambo. Ou lui Kassebendo. Et pour continuer à ce que c'est à quoi lui Kalata Kakan. Donc, ou capable de Falando. Ou Taraya Kalatala. Premier tour, et deuxième tour. Il y a vraiment. Premier tour, Alpha Omar Konare. Ani Tchoule de Nana, premier et deuxième. Sharia koni premier ni deuxième kira faut deuxième tour que ni mo bidru ni kelen soro ni ma bidru ni kelen soro dron fla deuxième tour premier tour là Alpha et binani nani ani murumuru bisegini woro soro chole musoro tani nani ani murumuru e bidru ani saba donc Sharia koni fla résultat Sharia ne dobe amawili de me o market guri de uko mafla mumbeta kala ta labana o mafla jago yala ukata si mali télé là uka programme fo kanyo gon jalaki débat contradictoire chole ni alpha drone de OK o kelen goni maja depuis o kerala o borala utobe sharasu alpha ni marbatu de kangata flana alpha mason ATT fana mason donc, à tes tennis, je vais faire la maçon. Donc, oui, Chara Soso. Mais, moi, il n'y a de tout. Mais Chara de côté, ko Diaguya, ma flafo, kata aussi, n'y a jamais de un baffe que mon décaling qui représente. Voilà. Parce que, on est tour là-bas. Tout là-bas. Donc, comment on y fait, Jamanado, mon bazo de Kansa, n'inga ta kalata, ah oui. Voilà. Mais, na bora alfani chola, tobea Soso. Mais aux politiciens obéissent ou makou damné ou machitoko. C'est la chose là. Non côté. Donc au terrain, Alpha au tlalo là, au terrain deuxième tour là, Alpha de gagné na 69,01. Bi woroni kononto ani murumuri kele. Ko chole bisaba ani murumuri bi kononto ni kononto zoro. Alpha qui est président, premier président élu démocratiquement au côté. Ale kele ne fina ga santanga kata. Ale kele ne ga santanga kata kata. Donc ko eta makala. Foi makala. Ko eta makala o mabo maneni. Bon, si j'habite à Oni de Bembolo, ka fouiller comme on m'a ko watila. Ah oh. Kambe. Merci.